Nka Mali ye yɛrɛmahɔrɔnya tali min kɛ 1960 waati ka se 1964 ma, o kɛnɛ kan Modibo Keyita tun ye dantigɛli kɛ. Kuma ninnu n'i y'o lamɛn, i bɛ Ala kali k'a fɔ kuma ninnu kɛra bi de. I bɛ Ala kali k'a fɔ kuma ninnu kɛra mɛkalo tile fɔlɔ tɛmɛnen de san 2018 na. Modibo Keyita ye nin kuma in fɔ don na don min, n'i y'a ni bi kɔnɔganko ani bi haminako lajɛ, i b'a dɔn k'a fɔ a ye fɛn o fɛn fɔ kɔrɔlen, ni kununko tiɲɛ tun don, bi tiɲɛ de don. An ka Modibo Keyita lamɛn bani. Nin don kofɔlen, Mali baarakɛlaw tun ye kulu kelen de ye. U ka taama tɛmɛnen kɔfɛ, jamana ɲɛmaa Modibo Keyita ye dantigɛli kɛ u ye. Kuma nin kɛra nansarakan de la. An bɛna lajɛ baasi la, an k'a yɛlɛma bamanankan na, maaw ka faamuyali sɔrɔ. A ka ca Ala fɛ, a b'an hakili sɔn ji la. Chers camarades, n jɛɲɔgɔn ɲumanw, Excellence, aw minnu ye maabaw ye, au nom de l'Union soudanaise RDA, Union soudanaise RDA tɔgɔ la, j'adresse n bɛ ɲɛsin aw ma nos félicitations les plus chaleureuses ka aw fo, ka aw barikada ni wasa yɛrɛ ye koyi. aux camarades travailleurs An jɛɲɔgɔn cakɛlaw, pour le magnifique défilé aw ye jama taama min kɛ sisan, qu'ils viennent d'exécuter aw y'o min kɛ sisan, n'aw y'o waleya, et qui nous a fait passer de si agréables heures. n'a kɛra sabu ye ka waati di an bolo kosɛbɛ. Cette démonstration Aw ye waleya jira min kɛ sisan, qui est assez indicative n'o bɛ an bɛɛ lajɛlen hakili sɔn ji la, n'o ye taamasiyɛn ɲuman ye de l'importance du syndicalisme en République du Mali k'a jira anw na k'a fɔ cakɛlaw ka hakɛ ɲini tɔnɔ n'a jɔyɔrɔ ka bon faso kɔnɔ kosɛbɛ, et aussi ani fana de la grande unité kelenyaba min ni faraɲɔgɔnkan min ni jɛɲɔgɔnya ɲuman min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ des travailleurs min ye baarakɛlaw ye, est pour nous o ye taamasiyɛn ni dalu y'an bolo. pleine d'espoir Nin ye jigi sigi waleba de y'anw bolo dans les perspectives qui s'offrent à notre parti anw ka tɔn taabolo ni taasira ani laɲini minnu b'a bolo pour la construction du socialisme. min ye socialisme jɔli ye anw fɛ Mali kɔnɔ yan. Camarades travailleurs, N jɛɲɔgɔn baarakɛlaw, vous venez de nous donner une fois de plus la preuve aw ye dalu kura ani taamasiyɛn kura jira anw na tuguni que vous avez compris ko aw ye faamuyali sɔrɔ, a ye faamuyali kɛ qu'après la lutte kɛlɛ forilen kɔfɛ, politique politiki kɛlɛ forilen kɔfɛ qui a conduit notre pays à l'indépendance, min ye an ka jamana sɛnsɛn fo ka se yɛrɛmahɔrɔnya kɛnɛ kan bi, il y a une lutte kɛlɛ a ma taa kɛlɛ kɔ koyi plus difficile min n'a gɛlɛyara kojugu dans laquelle nous nous sommes engagés an yɛrɛ ye kɛlɛ min n'an y'an kɔ da o la bi et dont l'issue ni a fori cogo dépend dans une certaine mesure, dans une large mesure, ni a fori cogo wasa la, o ɲɛ ti sɔrɔ bɛɛ fo ni de votre propre détermination. aw yɛrɛw y'aw cɛsiri. Aw ka cɛsiri de b'a to an b'an sago sɔrɔ. C'est vous dire aussi N b'a fɛ ka min fana fɔ aw ye que le succès de l'option de l'Union soudanaise RDA Union soudanaise RDA a y'i kɔfa koba minnu na, o wasa sɔrɔli kɔni dépend de vous o jigi ye aw de ye, o sirilen don aw de la, parce que sabu le défilé a démontré tout à l'heure aw ye taama min cɛbɔ min kɛ, o ye fɛn min jira anw na que vous tenez entre vos mains ko fɛn bɛ aw tɛgɛ kɔnɔ bi, les secteurs les plus importants fɛn o fɛn n'o ye jamana jɔsiraw ye minnu n'a tɔnɔ ka bon kosɛbɛ de la vie de la République. min ye faso jɔli ko kuma ni faso jɔko wale, fasoko yɛrɛ ye dɛ. Cette confiance O dannaya in que le parti a placée en vous ni tɔn ye o da aw kan bi, en vous remettant ni a ye dili kɛ aw ma ces secteurs importants nin jamana jɔsira ni jɔwale ni jɔkɛnɛba ninnu, est o ye le témoignage seereyaw de ye de votre grande conscience de militants et de travailleurs aw minnu ye jamana baarakɛlaw ye, jogo ni kodɔn ni cɛsiri minnu bɛ aw la, mais aussi de votre détermination ani fana aw banbannen don cogo min na bi à ce que notre socialisme min b'a to anw ka socialisme nin ne soit pas ce socialisme a kana kɛ socialisme ye que l'on proclame un peu partout à travers l'Afrique, n'a bɛ n'a waralen don, n'a a dɔgɔ ɲalen don farafinna bi, mais qui correspond en réalité nka n'a tiɲɛ yɛrɛ ye fɛn min ye à la bourgeoisie camouflée n'o de ye baanaw ni nafolotigiw ni nafolobatigiw k'u biri sous des dehors k'u biri fɛnw kɔrɔ de développement socialiste. n'o ye socialisme jidi siraw ye, u birin bɛ u kɔrɔ ni janfa ye. Vous avez donné également la preuve, camarades. N jɛɲɔgɔnw, n baaraɲɔgɔnw, aw ye dalu ni sabu fana jira anw na bi. Que quand il s'agit de l'honneur, de la dignité de la République du Mali, Faso Mali a danbe, faso Mali ka hɔrɔnya, faso Mali ka bonya, n'o kuma kɔni don, n'o wale kɔni don bɛɛ. Et quand il s'agit d'affirmer votre solidarité à l'égard des couches les plus défavorisées, Jamana fantanw ni jamana dɛsɛbaatɔw, waati min a bɛ fɔ ka fɔ wuli ka kɛ ka olu sɛnsɛn k'u dɛmɛ, n'o kuma kɔni fɔra bɛɛ, vous allez prendre vos responsabilités. Aw kan ka jɔ jɔda minnu na, aw ka jiginyɔrɔfin, aw jɔn bɛ o yɔrɔ la k'o ma fa ni faso ka tanu ye. Je ne citerai que pour preuve N bɛ dalu kelen dɔrɔn de fɔ. la taxe civique à laquelle courageusement vous-même Aw yɛrɛw fasoden ɲumanya waleya minnu n'aw yɛrɛw y'o ta n'aw yɛrɛw ka hɔrɔnya ye, vous avez accepté de vous imposer. Aw sɔnna k'aw jeniyɔrɔ fin aw ka kɛta ye min ye k'o mafa. La taxe de solidarité Ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn sɛnsɛn ɲɛnajɛ minnu en faveur de nos frères refoulés du Sénégal, an balima minnu n'u gɛnna ka bɔ Senegali, a ye magɛn wale minnu ta k'olu sɛgɛrɛ, et aussi ani fana toutes les restrictions aw y'aw yɛrɛw kɔniya k'aw yɛrɛw bali fɛn minnu na que le parti a estimé ni tɔn y'a miiri k'a dɔn k'a fɔ o ni kɛli ka kan, devoir n'o ni wale ka kan, vous imposer et que d'ailleurs vous avez accepté quelquefois demander, n'o o karabara aw kan nka waati dɔw la ni o laɲini an'o fasoden ɲumanya wale bɔra aw yɛrɛw la, pour que les charges des couches les plus défavorisées cogo min minnu bɛ yen n'olu ye maaw ye minnu ye dɛsɛbaatɔ ni kolibaatɔ ni maa degunlenw ye, jo bɛ se ka bɔ olu ka donni na cogo min, puissent être allégées. dɔ bɛ se k'a fiɲɛya ka bɔ u ko na donni na cogo min. Je puis vous donner l'assurance, camarades travailleurs, N bɛ layidu di aw ma, n jɛɲɔgɔn cakɛlaw yan, que le parti et le gouvernement min ye jamana marabaaw ani tɔn ye, se feront un devoir impérieux wa u b'a wajibiya u yɛrɛw kan, u bɛ u yɛrɛw cɛsiri n'a ye k'u ka kɛta bɛn a ma, n'a bɛ bɛn u ma, u b'o kɛ. de réaliser toutes les conditions maximales Fɛɛrɛ o fɛɛrɛ, kɛcogo o kɛcogo, lahalaya o lahalaya bɛ yen n'aw n'o ka kan wasa la, pour que la marche en avant de notre pays vers le min socialisme b'a to an ka jamana bɛ taasira min kan, a bɛ taabolo min kan, n'o ye socialisme waleyali ye, devienne une réalité. O bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye, tiɲɛ wulibali anw faso Mali kɔnɔ. Mais Nka pour cela, cogo min o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ, il faut que vous réalisiez davantage fo aw k'aw cɛsiri k'aw bama bamacogo ɲuman yɛrɛ la koyi, que vous constituez plus que jamais wa aw ka fara ɲɔgɔn kan k'aw labɛn l'avant-garde de l'action et du parti et du gouvernement. Min ye jamana marabaaw ni tɔn ye, aw ka kɛ o disi jɔyɔrɔw ye, aw k'aw disi jɔ o ma k'olu laɲini ninnu sabati. Le 1er mai doit être pour vous 1er mai ka kan ka kɛ don ye aw bolo l'occasion de dresser le bilan jamana ka kan ka jatew de kɛ, ko minnu kɛra fo ka se o don kofɔlen ma, k'o jatew n'o fɛsɛfɛsɛliw kɛ de votre action personnelle aw yɛrɛw kelen kelen na, aw yɛrɛ bakun ye min kɛ dɛ dans les chantiers, jamana jɔyɔrɔ wale kɛnɛw kan, dans les bureaux, cakɛbonw kɔnɔ, dans les champs, forow kɔnɔ, partout où vous vous trouvez. yɔrɔ o yɔrɔ n'aw baarakɛlaw bɛ yen, fo aw k'o de waleya, o jate de minɛ k'aw yɛrɛw fɛsɛfɛsɛ dɛ, Pour qu'à vous-même, cogo min aw yɛrɛ bakun, vous puissiez vous dire si vous avez pleinement aw rempli yɛrɛw bɛ se k'a fɔ aw yɛrɛw ye n'a y'a sɔrɔ aw y'aw jeniyɔrɔ fin, aw ka kɛta ye min ye, k'aw y'o kɛ dɛ, votre tâche et votre devoir. Aw ka baara ani aw ka ca, aw kan ka min kɛ, aw k'o kɛ. Le 1er mai doit être également pour vous Mɛ kalo tile fɔlɔ kan ka kɛ fana aw ye don ye un examen de conscience ka aw yɛrɛw fɛsɛfɛsɛ aw diinɛ n'aw ŋaniya, a ye min kɛ jɔn na dɛ, aw k'aw yɛrɛw lɛrɛ wuli dɛ. Et vous devez vous demander si pendant l'année écoulée, Aw ka kan k'aw yɛrɛ ɲininka san tɛmɛnenw na, vous avez été exact, ni aw kɛra misali ɲumanw ye, vous avez été assidu, ni aw kɛra maa cɛsirilenw ye, maa kɔnɔjɛlenw ye faso baara la, vous avez donné le maximum de a vous-même à y'aw la jeniyɔrɔ fin k'aw seko n'aw damajira kɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ aw seko la dɛ, à la tâche qui vous était confiée. baara minnu dira aw ma, yala aw y'o kɛ o kɛcogo ɲuman na wa? Il doit être également pour vous Nin don kan ka kɛ don fana ye aw bolo l'année aussi des résolutions. bɛnkan ni laɲini ni kɛtaw olu labɛnni don nin kan ka ko ye. En effet, Sabu vous devez, aw ka kan, compte tenu du passé, compte tenu, k'a votre, sabu kɛ an tɛmɛna minnu na, tenu votre examen de conscience, ka aw yɛrɛw fɛsɛfɛsɛ, aw yɛrɛw diinɛ n'aw ŋaniya. Ka aw yɛrɛw lajɛ dɛ, aw k'aw yɛrɛw lajɛ. Corrigez ce que vous avez pu constater chez vous. A ye fiɲɛ minnu sɔrɔ, ladilali minnu kan ka kɛ. Comme défaillance ou comme erreur. Fiɲɛ minnu ni dɛsɛ minnu ani fili minnu n'o kɛra, olu bɛ se ka ladila cogo min. Et il faudrait que l'année. O fana a ka kan ka kɛ sankura. Nouvelle des travailleurs. Baara kura, sankura baara minnu n'o ka kan ka kɛ cɛkɛlaw fɛ. Qui commence aujourd'hui. N'o bɛ daminɛ mɛ kalo tile fɔlɔ. Soit pour vous une occasion. O ka kan ka kɛ waati kɛnɛ de ye. D'être un meilleur enseignant. Ka kɛ lɔkɔli karamɔgɔ ɲuman ye minnu ka ɲi kojugu. D'être un meilleur instituteur. Ka kɛ karamɔgɔ jolenw ni karamɔgɔ kɔdanw ye. D'être un meilleur agent de la fonction publique. Ka kɛ foroba baarakɛla ŋanabaw ye u ɲumanw. D'être un meilleur ouvrier. Ka kɛ bololabaarakɛla ɲumanw ye ɲumanya tɛ min kɔ. D'être un meilleur cultivateur. Ka kɛ cikɛla ŋanaw ye. Et d'être aussi un meilleur agent de l'information. Ka kɛ ŋana ye ŋana min n'o ka baara ye kunnafoni laseli ye. Camarades. N jɛɲɔgɔnw baarakɛlaw. C'est en apportant chaque jour. Diɲɛ don o don ca minnu bɛ kɛ aw fɛ. Des victoires sur nous-mêmes. Ka wasa sɔrɔ an yɛrɛbakun kan. Sur nos faiblesses, sur nos erreurs. An ka fiɲɛw na an fagoyɔrɔw ka olu ladila. Que nous ferons un pas de plus. Anw ka taa ɲɛ o taama senda de y'o ye. Vers le socialisme. Ka socialisme sɛgɛrɛ kɔni. Parce que le socialisme. Sabu min ye socialisme ye. Ce n'est pas. O tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi. Comme on peut le croire. I n'a fɔ a bɛ jate k'a miiri minnu fɛ. Surtout quand il s'agit. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni waati min na a bɛ fɔ. De le construire. Ka dilali kɛ. Que le socialisme se construit dans la facilité. K'a fɔ mɔgɔ minnu b'a fɔ ko socialisme bɛ dilan namara ni musalaka la wa, u ye nkalon de ye. Il ne se construit pas dans la facilité. Ayi, socialisme tɛ dilan nɔgɔya ni musalaka kan dɛ. Dans les années premières, il faut savoir serrer la ceinture. A daminɛ fo mɔɔw k'u cɛsiri k'u banban k'u sɛbɛkɔrɔ cɛsiri de ye. Dans les années premières, san fɔlɔ ninnu na, il faut s'armer de courage et de patience et surtout de fo ka kɛ ni sabali ani cɛsiri ani muɲu ni baara de ye. Mais nka si on n'est pas arrivé ni an m'o sɔrɔ bɛɛ à vaincre les faiblesses créées en nous fiɲɛ minnu bɛ an na k'o fiɲɛ ninnu k'u kɛlɛ k'u bɔ an na créées en nous par le système colonial marabaa juguw ye an don k'an faga ka fiɲɛ minnu don an na n'an m'olu bila k'olu bɔ an na pewu kɔni qui ne sommes pas parvenus à dominer n'u ma se ka wasa sɔrɔ an kan n'olu ye les facilités vers la vie ka nɔgɔya bolo da anw ye ten gansan ko diɲɛ ka nɔgɔ de jouissance k'anw ta kɛ bɛndiya ni yɛrɛ daamu gansan ye si ani la plus petite pénurie ni gɛlɛya kɔni dɔɔni nana dɔrɔn peut nous mettre en émoi n'o kɛra dɔrɔn anw bɛ bɔ an taabolo n'an taasira kan eh bien o de la sa il nous sera difficile a bɛna gɛlɛya anw bolo n'an y'o taasira ninnu ta dɔrɔn de construire le socialisme k'a fɔ ko an bɛ socialisme dilan wa an t'a ɲɛ sɔrɔ fiyewu nous devons nous dire que nous ne sommes pas les seuls an ka kan k'a dɔn k'a fɔ an kelen tɛ nin sira in nin wale in kan koyi à vouloir construire le socialisme k'a fɔ ko an bɛ socialisme dilan ko anw kelen pe don wa Mali kɔnɔ yan wa il a été construit déjà en d'autres lieux dans des conditions beaucoup plus difficiles que les nôtres mɔgɔw ye socialisme basigi k'a dilan kɛcogo la kɛcogo minnu ka gɛlɛn n'anw ta ye kojugu Ces peuples-là ont réussi parce qu'ils ont o su s'armer de jamanadenw courage et de sera k'u ɲɛ sɔrɔ u ta la sabu u y'u banban de Pourquoi nous aussi, peuple du Mali, o tuma malidenw munna an tɛ se k'an ta ɲɛ sɔrɔ de peuple courageux par essence, anw minnu ye maa cɛsirilenw ye an minnu ye maa bamanenw ye munna anw t'an ta ɲɛ sɔrɔ dɛ peuple attaché à sauvegarder sa fierté et sa anw minnu ni anw wasalen don n'an yɛrɛ ye anw minnu ye hɔrɔnw ye anw minnu ye danbetigiw ye munna anw tɛ se k'an ta ɲɛ sɔrɔ dɛ et sa dignité. anw minnu ni anw wasalen don n'an yɛrɛ ye na anw ye hɔrɔnw ye munna anw tɛ se k'an ta ɲɛ sɔrɔ dɛ Peuple attaché à anw minnu sirilen don n'an ka défendre coûte que coûte son indépendance. Pourquoi nous aussi nous réussissons jamana la hɔrɔnyali anw minnu bamannen don ko anw mana bɔ hali n'anw ni bɛ t'o la ko anw n'o kɛlɛ kɛ munna anw tɛ se k'an ta ɲɛ sɔrɔ munna Je dis que nous réussirons. Ne kɔni limaniya don k'a fɔ an bɛ ɲɛ sɔrɔ a la Nous réussirons parce que anw bɛna ɲɛ sɔrɔ sabu si l'on suit l'évolution de la République du Mali, n'an ye Mali yɛrɛ kabila Mali kura tu tigɛra yɛrɛmahɔrɔnya fanga jugu bannen fo ka se bi ma n'i ye Mali yɛrɛ lajɛ kunun ko fo ka se bi ma dɛ eh bien, nous avons été quelquefois confrontés avec des difficultés. Hɛɛ bada kudayi waati dɔw la anw tɛmɛna gɛlɛyabaw ni degunbaw de la faso in kɔnɔ yan kɔni que nos adversaires ou alors minnu y'an faden n'an kɛlɛbaw n'an juguw ye des devins minnu b'an ɲɛ qui n'ont pas jusqu'ici donné la preuve de la justesse fo ka se se bi ma, u ma dalu sɔrɔ, dalu minnu b'a jira k'a fɔ u bɛ anw ni tiɲɛ cɛ, De leurs prévisions, k'a fɔ anw bɛ kuntilenna min kan, des difficultés qui auraient fait sombrer notre peuple. Gɛlɛya minnu bɛ yen, n'o tun bɛ se ka kɛ sababu ye k'anw ka jamana dafiri, u ma jo sɔrɔ an kan nin nasira si fɛ. On avait pensé que nous serions humiliés, que nous serions Anw dans tun la catastrophe, juguw tun miiri la k'a fɔ anw na lebu, anw na malo, an ka faso na dafiri, que nous nous mettrions à genoux pour solliciter ko telle ou telle ninnu aide. bɛ anw bi an kunberekun kan, k'an sigi an sen sabara kɔnɔ, k'an dɛsɛ kolokoto. Nous avons su serrer notre ceinture. Anw sera k'an cɛsiri, ka kɔngɔ laminɛ, ka gɛlɛyaw laminɛ. Nous avons su nous donner la main Anw jɛra k'an bolo di ɲɔgɔn ma, et nos camarades dans tous les domaines. anw jɛɲɔgɔnw, baarakɛɲɔgɔn tɔw, jamana yɛrɛ jɔ sira bɛɛ lajɛlen fɛ. Et même ceux pour lesquels ils ne s'étaient pas suffisamment préparés, Hali an ma labɛn labɛn cogo minnu na ka kiimɛ gɛlɛyaw ma, an ye ɲɛ sɔrɔ nin bɛɛ la. ont su prendre leurs responsabilités. An sera k'an jɔ an jɔyɔrɔ la, k'an jeniyɔrɔ fin wa ka wasa sɔrɔ, Responsabilité. ka an ka jɔda, an y'a bɛɛ mafa. Et alors, camarades, O tuma, n jɛɲɔgɔn, c'est pourquoi j'ai dit qu'il n'y a pas de raison que nous ne gagnions pas la bataille de l'indépendance économique. O de y'a to ne b'a fɔ aw ye k'a fɔ k'anw tɛna wasa sɔrɔ an ka hɔrɔnya. Nous ne gagnions pas la bataille de l'indépendance économique. O de la ne limaniyalen don k'a fɔ anw dalu foyi tɛ yen min b'a jira ne la k'a fɔ ko anw t'an ka kan hɔrɔnya sɔrɔ an ka sɔrɔ jidi siraw la, ayi dɛ. Et que aussi nous ne gagnions pas la bataille de la construction socialiste. Awɔ, k'a fɔ k'an tɛ setigiya fana sɔrɔ socialisme jɔli la wa? Nous gagnerons Anw bɛ se sɔrɔ. parce que nous sommes Anw na se sɔrɔ, sabu anw ye avec vous, camarades travailleurs, an ni aw de bɛ ɲɔgɔn fɛ, baarakɛlaw. et vous venez de donner la démonstration la Wa plus a y'o éclatante dalu n'o o sabu de jira anw na sisan. pour ceux encore chez lesquels peuvent subsister le moindre doute Wa n'a bɛ maa minnu ɲɛna n'u sigan bɛ hali bi nin ko in na sa, que vous êtes décidés plus que jamais aw cɛsirilen don ka se hakɛ min ma kudayi ani bada, à aller de l'avant ka taa ɲɛ k'an ka ɲiniw fɛnw sɔrɔ, pour que le socialisme malien min b'a to Mali socialisme devienne une réalité. a bɛ se ka kɛ tiɲɛ panparannen ye cogo min. Pour terminer, camarades, Yanni n ka tila kuma na sa, an jɛɲɔgɔnw, je vous donne l'assurance au nom de l'Union soudanaise n bɛ layidu ta aw ye tɔn tɔgɔ la qu'aucune difficulté k'a fɔ gɛlɛya foyi tɛ yen ne nous fera reculer. k'a fɔ ko bɛ a to an b'an kɔ segin wa. Ayi dɛ, o ti kɛ Je l'ai fiyewu. dit et redit, N y'a fɔ wa n bɛ segin a kan, et je le répète encore une fois, wa n bɛna segin a kan kura ye tuguni. S'il y a encore N'a y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen parmi nous ou parmi nos collaborateurs an d'autres jɛɲɔgɔnw n'an nationalités yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ, n'olu sigan bɛ qui peuvent croire que telle ou telle difficulté semée sur notre voie k'a kɛ ko gɛlɛya minnu bɛ anw ka jidili tɛmɛsira la wa, k'o gɛlɛyaw sabu bɛna to wa, va nous amener à reculer, k'o b'a to ko anw bɛ dɛsɛ k'an kɔ lasegin wa, ils se font des illusions. ko ninnu k'a dɔn k'a fɔ u bɛ sugo la, o y'u ka ŋaniya de ye, anw tɛna sɔn o ma fiyewu. Il y a des soldats qui ne savent pas reculer. Hɛn, kɛlɛcɛw bɛ yen, olu tɛ boli ɲɛdɔn, kɔlasegin olu t'o ɲɛdɔn koyi. Il y a des soldats qui préfèrent mourir sur le champ de bataille Kɛlɛcɛw bɛ yen, olu bɛ saya fusaya kɛlɛ kɛnɛ kan jamana kunmabɔli la n'i ka boli k'i kɔ lasegin. Plutôt que de reculer. K'i kɔ lasegin wa, fasoko la wa, olu bɛ sa fasoko la, olu t'u kɔ lasegin. Eh bien, tous les Maliens, O tuma, maliden cɛman ni musomanw, qu'ils soient de l'administration, minnu ye foroba cakɛbaw ye, secteur privé, minnu ye kɛnyɛrɛye baarakɛbaw ye, ou des éleveurs, ou des paysans, des pêcheurs, minnu ye cikɛlaw ye, baganmaralaw ni mɔnikɛlaw, ou de notre armée nationale, minnu y'an ka intégrée jamana au peuple, sɔrɔdasiw kɛlɛcɛw ye, jamana kanabaw ye, et notre armée de travailleurs, anw ka sɔrɔdasiw ye cakɛlaw de ye, foroba cakɛbaw don, jamana kunmabɔdenw don, et non de mercenaires, olu tɛ yɛrɛ nin di la nafoloko la koyi. Eh bien, je dis N y'a fɔ piyan, que tous ceux-là, tous ces Maliens, ninnu maliden halaladenw, sont des soldats olu ye kɛlɛcɛw de ye plus décidés que jamais n'u cɛsirilen don, n'u ni laminen don, n'u ni dilen don, et qui, olu minnu plutôt de reculer, k'aw kɔ lasegin wa, ayi dɛ, préféreront mourir u bɛ sa de sur le champ de bataille pour la jamana conquête de l'indépendance. kunmabɔli kɛlɛ kɛnɛ kan, u t'u kɔ lasegin fiyewu. Nous avons voté des résolutions. Anw kɔni ye bɛnkan dɔw ta ni ɲɔgɔn cɛ, an ye layidu dɔw ta. Et vous, camarades travailleurs, vous Aw êtes en minnu ye jamana baarakɛlaw ye, train de réorganiser k'aw yɛrɛw labɛn vos syndicats. aw ka hakɛ ɲinitɔnw fɛ, ani fana Le 1er mai de l'année 1964 mɛ kalo san 1964 san, nous permettent a ka se ka kɛ sabu ye de dresser un bilan ka jatew kɛ ko kɛlenw ni wasa ni degunw na, encore plus positif wa an bɛna ɲɛtaa sɔrɔ minnu na, que celui de 1962. 64 ta ka ɲɛ ni 62 ta ye. Je suis convaincu Ne limaniyenen don, ne Modibo Keyita, qu'il en sera ainsi a bɛ kɛ o cogo la, parce que avant tout, Sabu ka kɔn fɛn o fɛn ɲɛ fɔlɔ, aw ye wa aw na to, aw ye malidenw de ye wa aw na to malidenya la, minnu y'u kali ka layidu ta k'a fɔ u bɛ Mali dilan, Mali min ye Mali jiidilen ye, ani fana ka farafinna bɔ jɔnya kan juru la, ka dilali kɛ farafinna bɛ se ka kɛ kelen ye cogo min. Nin tun ye Modibo Keyita, a ye nin fɔ 1964 jamana baarakɛlaw ye. Kabako!